kan Maliens an ka foli ni tanuni bɛ aw ye o mana kɛ diɲɛ fantan ani naani fɛn fɛn la an b'a fɔ ma salamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh bi an dontɔ ye an ka émission kɔnɔna na an ka émission min na b'a fɔ ma espace de vérité n'o ye tiɲɛ kɛnɛ ye an b'a dɔn n'an sigira nin kɛnɛ kan denmisɛnninw ni mɔgɔkɔrɔbaw ni cɛkɔrɔbaw bɛɛ de bɛ nin nɔ ka an ka nin jɛmukan in lajɛ parce que malien denw olu ni kan jɛmukan don i komi yɔrɔ min na an bɛ yɔrɔ min na bi awa aw bi ye lundi le 18 12e mois 2023 an ka foli ni tanuni bɛ aw ye o tɛmɛlen kɔfɛ an b'a fɔ aw ɲɛna n'an donna espace de vérité kɔnɔna na a b'a dɔn k'a fɔ an bɛ na ni an ka mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u cɛsirilen don jamana ko la awa n'u kalannen don n'u bɛ ko dɔn ale ni n'u ka ɲininiw fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin jamana bɛ taa sira minnu fɛ ma awa bi an b'a fɔ aw ɲɛna an ka invité belebeleba dɔ b'an bolokɔrɔ n'an b'a fɔ o ma ko Amara Sila ni Amara Sila fɔlɔ la espace de vérité plateau ka bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ a tɛ mɔgɔ dogolen bilen Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na anw ka plateau sanfɛla la awa an b'a fɔ a ɲɛna a kuma ka ɲi a yɛrɛ da a bɛna a yɛrɛ ɲɛfɔ aw ɲɛna dɔɔni ale ni a bɛna a yɛrɛ yira aw la awa an ka bi invité belebeleba n'o ye Amara Sila ye Amara somɔgɔw don. Assalamu alaikum madame ka ifo vraiment ka aka technicien fo ka Gandi yɛrɛ fo ka vraiment an bɛ dugawu kɛ Gandi ala ka a ɲuman se Dubaï vraiment a taara jɔnjɔn min nɔfɛ ala k'a kɛ vraiment a ka jɔnjɔn belebele sɔrɔ ka na n'a ye Mali la parce que a bɛ fɛn mérité min ka girin ni nin ye donc k'a demander maliens fɛ u ka émission u ka a partager kojugu u ka cœur bila u ka j'aime u ka o caya parce que i b'a dɔn bi an bɛ wagati dɔ la tant que i bɛ ka faso jɔliko kuma fɔ mo damadɔw bɛ yen CEDEAO AES ministre kabini i b'a tigɛ i da la o b'i ka vidéo signaler de fɛn kelen min b'a to a tɛ se ka signaler o de u bɛ partager min kɛ ani ka j'aime digidigi min kɛ k'a bila groupe WhatsApp ni groupe Facebook la o de b'a to émission bɛ se ka sécuriser mɔgɔ caman bɛ se k'a sɔrɔ vraiment ka malien bɛɛ fo nin sanga la ka président n'a ka gouvernement fo o salamu alaikum. Awa an b'i fo kosɛbɛ Amara Sila an b'a dɔn k'a fɔ a da sera anw ka ɲɛma n'o ye anw ka ɲɛmaaba ye n'o ye Gandi malien ɲɛmaaba ye bi a ye sira da an ma bi an ka émission kɛ n'o ye espace de vérité ye bari a sen bɛ kirikira an y'a ye k'a fɔ dɔ yɛrɛ tɛ dɛ a bɛɛ ye jamana jɔ ko in de ye awa a kɛlen don k'i kunda bi Dubaï kan ala ka taa ni ka segin nɔgɔya awa an b'a fɔ ɲɛna an bɔlen an ka invité yɔrɔ an bɛ taa an ka conseil fan fɛ an bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ bi an ka espace de vérité kɔnɔna na ni thème belebelebaw ye min bɛ a to aw bɛ bɔ fɛn caman kalama ni wagati n'a kan bɛn sɔnni. O tuma an ka se an yɛrɛ la an tun bɛ farajiw ka mara kɔnɔ. I balo kun ye mun ye i na kun ye mun ye. École karamɔgɔ o ye mɔgɔ min a kan ka bonya jamana kɔnɔ. Dalen bɛ ko kelen min na o ye ala ye kelen ye siga t'a la n dalen b'o la. Ala ye maa min ci ka kɛ hinɛ ye ka ɲɛsin danfɛn bɛɛ lajɛlen ma n'o ye alakira ye sallallahu alayhi wa sallam. Fɛn o fɛn diɲɛna n'a gɛlɛyara ni sigi ka kuma sɛbɛ nana an dalen b'a la k'o bi nɔgɔya. An ka bɛn de ye duniya dibaraso ye. Solution fila t'a la dɛ soit an bɛ jɛ an bɛ sɔn ɲɔgɔn an tɛ ɲɔgɔn kɔ jamana bɛ taa ɲɛ soit an bɛ kɛlɛ kɛ an bɛ fɔrɔfɔ ɲɔgɔn kɔ jamana ko a bɛ ɲagami ala k'an kisi k'an tanga o ma. An tɛ se ka Awa an b'a fɔ aw ɲɛna an seginna ka na an ka émission kɔnɔna na halisa an b'a fɔ aw ɲɛna an bɛ espace de vérité kan awa n'anw sigira nin kɛnɛ belebeleba in kan an b'a dɔn k'a fɔ ala ta kɔfɛ dɛmɛbagabaw de bɛ anw fana na awa o dɛmɛbaga dɔ ye produit Gadani an b'a dɔn an t'o fɔ ka sɛgɛn awa don ko don an bɛ olu fo k'u waleɲuman dɔn parce que olu kɛlen don k'u jɔ anw kɔkɔrɔ n'i y'a ye aw bɛ émission in cɛ ɲuman caman fɛn fɛn sɔrɔ u ka dɛmɛ belebeleba bɛ anw ye awa an b'a fɔ aw ɲɛna fɛnɛ Nura fɛnɛ b'an bolo yan nɔ
n'o fana ye produit ye bɛɛ b'a dɔn bi Mali kɔnɔna na an ka émission kɔnɔna na bi an b'u fana ka bonyamasegin kɛ an b'a fɔ aw ɲɛna aw mana nin produit fɛn fɛn lajɛlen sa o kɔrɔ k'aw ye Gani Malien Web TV a y'o fana dɛmɛ awa an b'a fɔ ɲɛna Iber filɛ nin ye an bolokɔrɔ ni y'anw sigilen nin kɛnɛ kan dɔrɔn an ye Iber de min pour que ka an yɛrɛ dɛmɛ n'a ye a b'an na nisɔndiya pour que an bɛ se ka émission ɲuman kɛ cogoya min na k'a da aw tulo kan awa an b'a fɔ aw ɲɛna bi halisa ani Amara Sila de bɛ ɲɔgɔn bolo an b'a fɔ ɲɛna bi an ka thème bɛ tɛmɛ thème belebeleba saba ɲɔgɔnna kan o thème belebeleba saba in na an bɛ na an da se thème belebeleba kelen ma an y'a ye k'a fɔ tile fila in na an ɲɛ b'a la Algérie bɛ ŋununu kuma dɔ la ka ɲɛsin Mali ma n'an b'a fɔ o ma bi ko provocation parce que an bɛ se k'a fɔ ni o de terme ye n'i y'a ye bi u bɛ sigi ka rebelle ko kuma ale ni ka to ka kuma dɔw fɔ u bɛ fɛ ka na ni kuma dɔw ye mais an bɛ n'an da se an ka invité ma a b'a walawala aw ɲɛna awa Amara bi an ka bi thème belebeleba a bɛ tali kɛ ani Algérie cɛ kan ni Algérie ka ŋununu kumaw bɛ ka ta ka ɲɛsin Mali ma e yɛrɛ bolo ni bagabagali kɛ ninnu ye mun ye ka ɲɛsin Mali ma bari an y'a ye k'a fɔ san caman an b'a ye k'a fɔ accord dɔ tun b'a ni Algérie ni ɲɔgɔn cɛ awa e hakilinata ye mun y'a la vraiment i ka nin kɔrɔfɔ nin diyara n ye i b'a dɔn Algérie ka provocation u bɛ ka provocation min kɛ Mali la a man ka bari mɔgɔ la parce que Algérie ka na de bɔnna Algérie jigi kari la c'est-à-dire an bɛ wagati min kɔnɔna la Algérie kun bolo ko Sahel ko foyi tɛ se ka taa ale kɔ k'ale de ye Sahel ɲɛmɔgɔba ye ale de ka girin armée ba bɛ ale de bolo ale de sago bɛ terroristes la i b'a dɔn an ye nin waati ba min kɛ i b'a ye k'a fɔ pacte de non agression de tun bɛ Algérie ni terroristes cɛ i bɛ terroriste ba fɛn fɛn dɔn Yada Galio Amadou Koufa Kriti Karata Abdel Malek Droglé a bɛɛ ye Algériens de i b'a sɔrɔ ni min fa tɛ Algérien i b'a sɔrɔ o ba ye Algérien ye e m'a ye u tɛ fɛ kɛlɛ in ka ban Algérie ye san 10 de kɛ a bɛ ka terroristes kɛlɛ a ma se terroristes la finalement i b'a dɔn a nana option ni solution jumɛn sɔrɔ ko ka négociation kɛ avec les terroristes o pacte de non agression a ye fɛɛrɛ kɛ a kana Mali la ne bɛ ɲɛ cɛ a ka kow kan drogue ka d'aw ye cogo min na a y'a feere bingali ka d'aw ye cogo min na a y'a kɛ tant que a tɛ ka don ne Algérie ka territoire kɔnɔna la cogo cogo ka di aw ye a y'a kɛ Mali la Mali ye aw ka territoire de ye aw sago bɛ Mali la o de la an kun bɛ ka rébellion in kɛlɛ an hakili la n ko kɛlɛ in est-ce que y'a faamu an ka armée kɛlɛ bɛ sa la mais fo an kun k'a dɔn Mali armée ni Algérie ani Mauritanie ani jamana saba à peu près an n'olu de tun bɛ ɲɔgɔn na an n'olu de tun bɛ kɛlɛ la sinon terroriste cɛ damadɔ ba kelen ba fila u tɛ se ka Mali armée lajɔ parce que u bɛ fɛn dɔ fɔ ko ni ye sɛnugu jɔlen i b'a sɔrɔ kala b'a la o kuma tɛ nkalon ye donc o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ bila côté américain ka service de renseignement français ka service de renseignement u bɛɛ y'a remarqué k'a fɔ ko Yada Gali k'a dogolen bɛ Algérie territoire de la n'o ye Algérie ɲininka ko non k'a tɛ Algérie i b'a ye k'a fɔ a bɛ fausse piste a bɛ an bila olu kan ko non ko nin terroriste ninnu k'ale yɛrɛ bɛ ka olu rechercher an bɛ nin temps bɛɛ kɔnɔ ka n'a bila bi la i b'a ye k'a fɔ Mali, Niger, Burkina de bɛ attaquer mais i t'a mɛn ko Algérie ni Mauritanie attaquera quoi ayi an famana k'o mɛn i t'a ye k'a fɔ k'olu attaquera anw yɛrɛ ɲɛ b'a la rebelles bɛ na anw de défier an ka caya exactement i b'a ye k'a fɔ fɛn jumɛn nana Algérie tɔɔrɔ Algérie kun ye calcul dɔ de kɛ apparemment a ka calcul kɔnɔna la ko Mali tɛ se ka Kidal minɛ san kelen jukɔrɔ k'anw tɛ se ka Kidal minɛ cogo si la c'est-à-dire ale kun t'a dɔn Algérie fɛnɛ dabali banna ko kelen de la Russie m'a fɔ a ye à quel point ale bɛ ka Mali dɛmɛ Russie m'a fɔ a ye à quel point ale bɛ ka Mali kɔkɔrɔma don dɔ a bɛ ka kɛlɛkɛminɛn di Mali ma i b'a ye k'a fɔ Algérie kun t'o donner o kalama e bɛ fɛ k'a fɔ ko o de balila Algérie o de balila Algérie la imaginez 2014 i b'a ye k'a fɔ anw tɛgɛ sirila an kɔ ka accord d'Alger k'a signer parce que an taara Kidal ala y'a kɛ a janjo ma diya na vraiment ko an kana sigi ka fɔ kɛ est-ce que y'a faamu ani terroriste ninnu ka sigi ka fɔ kɛ an ka bɛn fɔ la an ye tile damadɔ kɛ an tɛ ka se ka bɛn faamuya tɛ ka se ka na Algérie de nana k'an ka to ko solution ɲɛnama ba dɔ bɛ ale bolo ko solution ko n'o kɛra ko bɛɛ b'i sago sɔrɔ Algérie taara k'i sigi ka Mali tɛrɛmɛ est-ce que y'a faamu ka Mali sarada ka Mali tila k'an minɛ k'an di terroristes ma ko accord d'Alger ka Mali tɔnɔ ma bɔ a ye Mali tɔnɔ ma bɔ accord min hali ni y'a tɛgɛ fa jama la a t'a accord appliqué a yɛrɛ ka jamana la a nana en complicité avec la France
u nana essayer a famu k'an ka président tɛgɛ siri k'a da kɔ parce que a wagati i b'a ye k'a fɔ ale tun bɛ siran kojugu donc o siratigɛ la i b'a ye Algérie y'an poussé an ka don accord d'Alger da fɛ accord d'Alger an y'a signé depuis 2014 ka n'a bila sisan na accord tɛ appliqué kɛlɛ ti ban anw t'an yɛrɛ sɔrɔ accord yɛrɛ fana kɛra sababu ye ka na ni accord wɛrɛw ye ka na ni MINUSMA ye ka na ni Barkhane ye ka na ni Takuba ye ka na ni EITM ye ka na ni diɲɛ fɛn kirikaran t'a sidɔn sugu bɛɛ ye Mali kɔnɔna la. E bɛ fɛ ka min fɔ yɔrɔ la o wagati jamanakuntigi min b'anw kunna e bɛ fɛ k'a fɔ ko accord d'Alger min signé na a fɛ e bɛ fɛ k'a fɔ ko o tɛ o fɛla kun ye o kun tɛ maliyɛnw fɛla ye mais diyagoya de tun don wa. Effectivement ale kun fɛla tɛ a dɛsɛra de. Parce que ni dɛsɛra i bɛ accord kirikaraw signé o n'i y'a ta k'a lajɛ parce que a wagati Mauritanie kun ye accord fɔlɔ signé n'o ye accord de cessez-le-feu ye o accord de cessez-le-feu o kun kɔrɔ ye ko rebelles k'u kana avancer quoi o kun dannen bɛ position minnu na apparemment Menaka ka se Aguelok ma ka se Anderboukan ma Abe Bara ninnu k'u ka dan yen yɔrɔ la k'u kana avancer quoi bon sisan ko k'a lajɛ ko ka accord de paix yɛrɛ kɛ pour que an ka bɔ rébellion na ninnu ka désarmer Algérie de taara an ye tile caman kɛ an ma bɛn e m'a mɛn ko médiateur n'i y'a mɛn ko médiateur o kɔrɔ ko n'aw fila ma bɛn sigikafɔ la jamana a n'a denw n'u ma bɛn sigikafɔ la ko nanfigi dɔ bɛ na est-ce que y'a fɔ u bɛ nanfigi dɔ wele ka na ale bɛ na ale nanfigi ka baara ye mun ye o médiateur y'a yɛrɛ de kɛcogo ye quoi donc ni nanfigi nana i b'a ale bɛ na de quoi a b'a fɔ ne mago t'aw la dɛ ne ni solution dɔ nana est-ce que y'a faamu a solution a tɛna fɔ ko mɔgɔ si gagnera quoi donc ne bɛna ka na solution proposer n kelen de bɛ n sigi k'a sɛbɛn ka miiri n bɛna n bɛ solution da aw ɲɛkɔrɔ ni aw fila sɔnna a bɛɛ b'a signé mais a ma kɛ négociation médiation ni négociation différence o ye mun de ye négociation na a bɛ sigi de k'a tɛrɛmɛ ne sɔnna nin ma ne ma sɔn nin ma mais o tɛ médiation ye médiation ye médiateur nanfigikɛ in a bɛna ka na document de présenter aw la bon n'aw bɛnna nin kan k'a signé quoi. Ça fait te bɔ foyi kalama ale bɛ na bɔ foyi kalama bon o de la maa la k'a fɔ n ka waati an ka fanga kun ka fɛgɛ e ni médiateur nana ye document kala i t'a fɔ ko Algérie e yɛrɛ ni ala cɛ e bɛ sɔn ka na appliquer i ka jamana la vraiment u nana ni fɛn dɔ ye i t'a dɔn Mali an bɛ fédération de kɔnɔ wa an bɛ état fédéral de la wa an bɛ état unitaire de la wa an bɛ état régional de la wa Mali yɛrɛ kɛra fɛn sugu dɔ ye diɲɛ kɔnɔ i t'a dɔn fɛn qualité min don parce que a modèle ɲɔgɔn tɛ diɲɛ kɔnɔ quoi n'i y'a ta k'a lajɛ côté dɔ la i b'a fɔ ko an kɛra fédération ye parce que i b'a ye k'a fɔ région bɛ ka fangaba sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ u ka gouvernement b'u bolo u yɛrɛ ka assemblée b'u bolo u yɛrɛ bɛ se ka kiiri tigɛ u yɛrɛ u ma kɛ fédération ye est-ce qu'il y'a faamu donc Algérie nana des fois n'i ye yɔrɔ dɔw ta k'a lajɛ i b'a fɔ ko non ko gouverneur minnu bɛ sigi Bamako de b'o sigi i b'a fɔ k'i bɛ état unitaire kɔnɔna la des fois i b'a fɔ ko état régional don parce que Kidal kelen kama an ye Mali région bɛɛ dispositif yɛlɛma i b'a dɔn c'est-à-dire i b'a dɔn an bɛ danger kɔnɔ imagine mankan bɔra région kelen de kama région kelen kama an bɛna maga Mali région bɛɛ la est-ce qu'il y a faamu wa Mali région bɛɛ kun contrôle bɛna bɔ état central bolo i ɲɛ bɛ dégâts in na vraiment kun gɛlɛyara donc ala nana kɛ ni fanga in nana a ye Kidal récupérer Algérie kun hakili la ko san kelen don Mali armée Kidal récupérer san 7 min y'u tɔɔrɔ Algérie ka partenaire belebeleba o ye Russie de ni jigi o jigi bɛ Algérie la bi Russie don i b'a dɔn i kɔni b'a dɔn tubabuw kana dan dɛ miliyari ka k'i kun u t'u ka kɛlɛkɛminɛn feere i ma n'u ɲɛ b'i ka pétrole la vraiment u tɛ kɛlɛkɛminɛn d'i ma Russie de bɛ kariya parce que fɛn min bɛ fɛ yen o ɲɔgɔn kelen b'ale fɛ ale ta tɛ ban yɛrɛ ale de bɛ kariya ka kɛlɛkɛminɛn d'i ma k'i yɛrɛ dɛmɛ donc Algérie ka premier partenaire ye Russie de i b'a ye Russie ni Mali ye Kidal opération mené Algérie kun t'a kalama u bɛ bɔ min kalama Mali armée donna Kidal k'i installé a waati Algérie journalou ou dimina qu'on est manque de respect de la part des autorités maliennes ka Kidal kɛlɛ engagé Algérie m'a informé Algérie t'a kalama Algérie humilié de an yira ou là vraiment vous n'êtes plus le géant du Sahel Algérie de kun bɛ ka taa kɛ k'ale de ye le géant du Sahel ale de ye Sahel armée disiba ye Sahel kɔnɔ ale ɲɔgɔn tɛ n'ale terrorisme ko bila yɔrɔ min na mɔgɔ tɛ se k'ale sɔsɔ a nana dɔn bi expérience min bɛ Mali armée la o tɛ Algérie armée la parce que anw ye terroristes kɛlɛ de anw mɛnna terroristes kɛlɛ la ale tun bɛ terroristes nɛgɛ de ka wari d'u ma i b'a dɔn diɲɛ kɔnɔ kana miiri k'i ka armée fɔrilen don dɛ tant que i ka armée tɛ kɛlɛ kɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ i t'a ka capacité dɔn quoi
Pour bi Mali armée ka capacité donna a yera kɛlɛ la a fɔra k'a bɛ fɛn minnu minɛ san kelen a y'olu minɛ dɔgɔkun damadɔ donc siran kelen bɛ Mali armée wa n'i ye Mali armée ni Algérie ka capacité ta k'a lajɛ ma armée de l'air fiyɛ mais armée de terre la véhicule blindé la drone na est-ce qu'il y a faamu artillerie la Algérie tɛ malien bi o bɛ se ka kan ye peut-être armée de l'air de la e bɛ fɛ k'a fɔ k'a sabu kɛ an ni Russie tɛgɛ di ɲɔgɔnma min kɛ bon Algérie tun tɛ fɛ de Mali ni Russie fɛnɛ kun ka se k'o tɛgɛ di ɲɔgɔnma ɲɔgɔnna kɛ min b'ale ni Russie cɛ o kana sɔrɔ Afrique jamana foyi fɛ n'ale kelen tɛ donc n'o kɛra ale fɛnɛ kun bɛ to ka anw contrôler quoi tuma bɛɛ anw de bɛ boli ka taa machin voilà anw de bɛ boli ka Algérie an dɛmɛ kɛlɛ ganna ye Algérie an dɛmɛ san joli depuis 90 rébellion Algérie da bɛ Mali rébellion na rébellion ti ban anw t'an yɛrɛ sɔrɔ an ka cɛdenw bɛ sa nord tɛ suma kabini 90 accord fɛn fɛn signé a ma signé dugu si la ni Algérie tɛ wa Mali tɛ suma wa e b'a dɔn Algérie pays ingrat de Algérie quoi parce que ni mo ingrat don u ka indépendance la Modibo Keïta ye kɛlɛkɛ cɛw d'u ma ka kɛlɛkɛ minɛnw d'u ma rebelle fɛn fɛn kun bɛ boli ka don est-ce qu'il y'a faamu k'u bɛn'u dogo Mali kɔnɔna la Modibo Keïta kun b'u minɛ de k'u di Algérie président ma a fɔra k'an y'u dɛmɛ yɛrɛ de koyi ko Mali président u ka Bouteflika ye dɔw b'a fɔ k'a ba kun bɛ bɔ Gao ko waati dɔ la a yɛrɛ nani dogo Gao anw ye min kɛ Algérie u tɛ se ka an sara mais Algérie bɛ nin kɔnɔna juguya de kan na i b'a dɔn ni France ti ɲɔgɔn fɛ mais Mali situation na u bɛ ɲɔgɔn fɛ parce que France ta ye est-ce qu'il y'a faamu ale ɲɛ b'an ka dugu jukɔrɔ nafolo la ale tɛ fɛ an ka dugu jukɔrɔ la a tɔgɔ an ka dugukolo parti dɔw ka suma parce que tant que o bɛ ka kala terroristes bɛ sanu bɔ k'a feere ale ma est-ce qu'il y'a faamu Algérie ta ye ni anw ka yɔrɔ sumayara terroristes ni kalaman de bɛ boli ka don Algérie kan problème in bɛɛ ye u ye terroristes minnu entretenir sisan ni Mali y'u gɛn cɛ u bɛ t'u faso la dɛ aw bɛ t'u ka so n'u taara u faso la bɛɛ b'u dɔn u dun bɛ tiɲɛni de kɛ personne ne peut les contrôler u faso ye Algérie de personne ne peut les contrôler jɔn ye Ben Laden formé c'est les Américains qui ont formé Oussama Ben Laden contre la Russie Ben Laden ma tila ka retourner u kama a kɛla retour contre eux est-ce qu'il y a faamu bon mɔgɔ bɛ ninnu former u bɛ tila ka bila i la saraka t'a la est-ce que vous voyez oui u t'a fɔ ko ni a tɔgɔ ko ni duntulu banna kɛrɛmɛkɛ muntulu la n'u gɛnna ka bɔ Mali territoire la jagoya u bɛ boli ka taa Algérie bi Mali armée ye terroristes bunte ka bɔ Tezawaten Mali la fo ka don Tezawaten Algérie sirannen don n ko Algérie kun y'a ka délégation dɔ bila ka na k'a na Assimi ka coopération militaire kɛ fo ta san joli anw b'a demander n ko Algérie ni Mali an ka jɛ an ka frontières sécuriser ɲɔgɔn fɛ u t'an lamɛn diɲɛ kuma tɛ ATT ma min fɔ Algérie k'a k'a dɛmɛ Mauritanie bɛ ten bi olu de bɛ ka na k'an ka fara ɲɔgɔn kan Assimi fana ka plan b'a kɔnɔ a tɛ fara ninnu si kan parce que ninnu ye jamana traîtres de ye n'u fɛrɛla u b'i janfa à tout moment i n'u mana jɛ cogo Mali ye terroriste kilancɛ faga kilancɛ bolila ka don est-ce qu'il y'a faamu Algérie ale ni Mauritanie bon bi Algérie bɛ provocation min na i b'a ye u ye lettre u ye communiqué dɔ kɛ k'olu bɛ MINUSMA fɔ a ka baara la ko MINUSMA ye baara min kɛ k'u b'a fɔ k'a ye baaraba de kɛ k'a kɛra sababu ye ko kɛlɛ banna ne t'a dɔn est-ce que an n'an bɛ Mali kelen kɔnɔ vraiment n'o tɛ ne t'a dɔn a bɛ k'i moquer an na de wa ou bien jumɛn de don a bɛ catiri bɔ de la ou bien an tɛ ka média kelenw de lajɛ ou bien an tɛ média kelen donc o de siratigɛ la k'ale bɛ MINUSMA fɔ k'a ye baara min kɛ ko wa ko MINUSMA y'i cɛsiri accord d'Alger la ko accord d'Alger de y'a to ko bɛn nana est-ce que an bɛ Mali kelen kɔnɔ vraiment an hakilina tɛ kelen ye est-ce que voilà ou bien an ka kunnafoni minnu bɛ bɔ Mali la ani minnu bɛ bɔ Algérie est-ce que a bɛ ka ɲɛ f'u ye ka ɲɛ Algérie communiqué k'a ban sans remercier l'armée malienne, sans féliciter l'armée malienne, sans encourager l'armée malienne. Un baara min kɛ ka terroristes faga ka Kidal minɛ Algérie ma Mali ni Algérie ta k'a la a ma Mali féliciter. Algérie ka o ligne na l'Algérie a suivi la même ligne que la CEDEAO, que la France, l'Union européenne. U si ma bɔ bi k'u bɛ Mali féliciter an ye Kidal. C'est à dire n'i bɛ fɛ ka Mali nin dɔ dɔrɔn jamana minnu ye Mali féliciter Kidal minɛ la bila kunna nin tɛ Mali la n'olu tɛ bi. olu de ye Mali nin ye Mali bɛ se k'i jigi da o de kan. Mais e bɛ se k'a fɔ Mali ni Algérie ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ye ale ni ka tɛmɛ Algérie ni Russie ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔfɛ e bɛ fɛ k'a fɔ sisan nɔ Russie ni Mali ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma bɛ fɛ ka kɛ degun ye Algérie ni Russie ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. A kɛra degun yɛrɛ ye a kɛra degun ye parce que bi i b'a dɔn Mali nana ka Algérie kun ka bɔ yen de Poutine dusukun na quoi.
est-ce qu'il y a c'est-à-dire Poutine farafina jigi min b'a la o kun ye Algérie de parce que contrat d'armement ni contrat de défense baden ani Algérie cɛ mais problème jumɛn ye Algérie ka problème kɛra mun de ni Russie tɛ se k'i jigi da kan 100% Algérie b'i ta da marifa san dɔrɔn de ma Algérie tɛ sɔn ka Russie dɛmɛ kɛnɛbaw kan scène internationale la Russie bɛ position min ta i b'a ye Algérie tɛ sɔn ka taa o position na ni dun ye Mali ta k'a lajɛ bi i b'a dɔn Vladimir Poutine mago bɛ mɔgɔ de la bi cɛbakɔrɔ min bɛ kariya k'a fɔ bi tubabuw ma n tɛ k'a fɔ tubabuw ma est-ce qu'il y a faamu vraiment a bɛ ka min kɛ Russie la a ma jɛ n'a ye c'est pas normal. Conseil des droits de l'homme na ko be Russie sanctionner Mali votera contre k'a ma jɛ n'a ye a kɛra aw b'a fɔ a bɛ Russie sanctionner droits de l'homme ko la a tɔgɔ Mali la bunti France taara hadamadenw sɔrɔ b'u ka kɔnɔ la k'u halaki a kɛra est-ce que aw ka Russie condamner droits de l'homme ko la ka France to ye Américains ye tiɲɛni min kɛ Afghanistan a bɛ se ka lakali u ka drone kun bɛ terroriste kelen kama terroriste bɛ ti ɲagami population civile mɔgɔ 100 la mais terroriste kelen kama Américains bɛ drone fili a cɛ ma k'a mɔgɔ 100 bɛɛ faga ni terroriste mɔgɔ bɛ se ka droit de l'homme ko fɔ o yɔrɔ la donc Mali ko k'a bɛ Russie ko bi an bɛ wagati min na Mali bɛ ka politique min kɛ la politique de l'alliement an bɛ ka allier derrière la Russie fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ on faisait partie du mouvement des non alliés an ma bɔ a la mais an ka position yɛlɛma bi an bɛ Russie kɔ cɛ diɲɛ sera niveau min na cɛ n'i ma i allié ko fila don n'i mi allié Russie kɔ i b'i allié tubabuw kɔ est-ce qu'il y a fɔ wa cɛ o cɛ jamana o jamana ye allié tubabuw kɔ ka sɔrɔ i ma développer diɲɛ don o don i ni rébellion de bɛ ɲɔgɔn na i ni terrorisme de bɛ ɲɔgɔn na i ni bana jugu de bɛ ɲɔgɔn na Covid ni sida n'a kirite karataw e n'olu de bɛ ɲɔgɔn na diɲɛ don o don u tun bɛ fɛ k'o daga de dɔn fana u tun bɛ fɛ k'o de kun daga bɛ an da la o Poutine nana k'o daga de ta donc bi scène internationale la Mali bɛ ka Russie ka position défend wa a b'a kun bɔ Russie ye dɛmɛ min kɛ anw ye ni Russie tɛ jamana jumɛn kariyara k'a kan ye vraiment an ɲɛ t'a la san joli hali Chinois tɛ kariya ka nin kɛ Chinois fana filɛ tiɲɛ don ni ka di mais ka u engager i nɔfɛ militairement Chine kɛ man ni Russie de y'i engager a nɔfɛ sinon Chinois u y'an dɛmɛ yɔrɔ dɔw la dɛ Nations Unies na u fana yɔrɔ caman bloqué mais k'u ka sarasi kɛlɛkɛcɛw bila ka na san an nɔfɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ Russie de y'o kɛ o de la Russie kɛlen k'o kɛ Assimi bɛ ka Russie défend Assimi n'i y'a ta k'a lajɛ sommet min kɛra n ko chef d'état dɔ sommet min kɛra Russie Afrique chef d'état dɔ y'u ban ka taa n ko Assimi taara est-ce qu'il y a fɔ alors que président dɔw ye Assimi wele a ko a tɛ t'u ka wele lamɛn a taara Poutine ka wele lamɛn o ye symbole fort de k'a yira vous ne pouvez pas isoler la Russie Russie bɛ se k'i jigi da anw kan est-ce que vous voyez anw fana bɛ se k'an jigi da olu kan parce que bi Poutine mago tɛ dɔwɛrɛ la président o président i bɛ kariya k'a fɔ tubabuw ma non i bɛ kariya k'a fɔ tubabuw ma Russie bɛ ka mara kɛ cogo min na o mara de y'a kɛ cogo ye Russie tɛ ka bi Ukraine kan Russie bɛ k'a ka souveraineté de défend ni président fɛn fɛn kariyara ka nin fɔ Poutine ka dɛmɛ bɛ s'i ma bon hali ni ye Algérie tɛgɛ fa k'u lɔgɔma u tɛ se ka nin kuma fɔ o de la anw ye Poutine kɛra gagne anw donna Poutine dusukuni na quoi est-ce qu'il y a faamu ni Assimi ne numéro 1 est-ce qu'il y a faamu o bɔlen Ibrahima Traoré ka se général Abdourahmane Tiani ma Russie kɔrɔ parce que bi Russie mago bɛ allié de la guerre en Ukraine olu de kɛlen bɛ k'u yɛrɛ yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ anw ye Russie ka allié ye parce que Russie kun ye wagati jan kɛ o kun y'u mago bɔ Afrique la olu ko k'olu sen bɔ diɲɛ ko la ko diɲɛ ko t'u intéressé u nana kɛ Russie sen bɔ diɲɛ ko la ka diɲɛ t'u ma u nana kɛ u b'u k'u gɛrɛ dɔɔni dɔɔni ko fanga bɛ tentoru ka gɛrɛ so u b'u k'u gɛrɛ dɔɔni dɔɔni Russie la u b'u k'u gɛrɛ dɔɔni dɔɔni Russie la a dɔn c'est-à-dire a tɔ siraw nana Ukraine i mana tɛmɛ Ukraine na i bɛ don Russie a Russie ko non an sera nin yɔrɔ ma nin ligne rouge n tɛna sɔn ne tɛna sɔn k'a ka missile balistique intercontinental placer n tɛna sɔn k'a ka bombe nucléaire placer n ka frontière la a tɛ se ka kɛ e bɛ fɛ k'a fɔ yɔrɔ de y'a to Russie y'a bɔra sa ka diɲɛ conquérir daminɛ pour que o de kɛ quoi parce que a ko n sera niveau dɔ ma ni man ka fanga yira mɔgɔ b'a dabiri n la quoi imagine tubabu philosophie dɔ b'u kun na ko jamana kelen tɛ se ka guerre kɛ donc il faut chercher des alliés bon allié ba tɛ Russie bolo e ma Ukraine ka guerre la u bɛɛ de bɛ ka jɛ fara ɲɔgɔn kan Russie kama an bon ni Russie anw dɛmɛ anw ka libérer anw ka former an ka kɛ puissance an ka armée ka kɔgɔ don min na ni Russie mago jɔra an na n'a ye wele bila pourquoi Assimi tɛ cɛdenw bila ka taa dɛmɛ pourquoi Burkina tɛ cɛdenw bila ka taa Russie dɛmɛ n'a mago jɔra an na u ka cɛw mana sa an kungo la wa en même temps
est-ce qu'il y a femme comme am damna clara sama et ayes coin il va être kafo au futur autant de risques autant de créateurs comment on va pas anticiper. Vraiment an b'a fo alista ayanka émission aya partager ko sebe ko keru chaman bla aw ba do ka fo amala sira na le sigira le be révélation belebele ani baskilon hakili chali no be se ka fami famnya abodi fo aw nyana awa amba fo amara nyana ambora anka bitem ba folo la aman sensen ka do anga tem flanan konnana no ye anyi video bolé clé flyna ka nyeshi yad agalika conseil na video na ka conseil na discours munu be no na keleme ka ke ka yira ka fo ale hakilna ere ni français ni CDAO abebe nyini ngana ke kele parce que ale kan la nyunu choya la abe komi ale no lube nyokon kalama awa ibe se ka mun fo o video nunu bolé na ni wakati laba nunu konnana c'est-à-dire yada galika ni video nunu bolé o te dore français bla maintenant opération communication là opération de communication. Parce que il va do mena yakli jiginga révélation do qui et yadagali abe mouvement men kuna ko al nusra mi nga ya me chaîne jumene da ya ko don chaîne jumene la tubabu ga chaîne tewa ga chaîne ne be kle nga fo est-ce qu'il y a fam Usama Ben Laden an ma me jone ga chaîne na est-ce qu'il y a fam Amadou Kufa ko katiba ba bulo ni kelege tiage ba bulo jon tala ka kelege tia contenu te olu de ba fo anyana kaka kelege tia olu be keleke ni kecho la islamia la olu ga islamia famia chogo ni famia chogo aya me jon dan ni olu te aya me tubabu de da olu ka media alors que olu era ko il faut interdire est-ce qu'il y a femme la propagande des terroristes ou be kuma munun fo ko ka interdit mais ta sur nous vidéo bolu de vous télé ka vidéo traduit ka korofo John ma propagande ke ka temolu ka olu de do est-ce qu'il y a femme donc oui aye militairement korolo kuma galo min tige atete ka sana che ya o dabla la re ni Mali rete la Mali ni Mali rete rumeur ko président ne rebelu wele ka armée ka position di o de la ka tete ka fanga tien quoi ngo Malien o kuma ine o mena oro jumɛn RFI de o kuma in ta ka propager Malien du yo mine u so Malien yo de mine o de kɛra sababu sinon à l'époque ka tete toi a kele ka toi G5 tiens MINUSMA tiens mais il va y ka fo région ou ma mena o kun ta ka attaque de ka boli quoi o kuma a tete kele ma so MINUSMA la an ma so France la ku ka kele mina de kan yɛrɛ be se ka kele inke donc o wakati il va y kun galo min tigɛ media o quoi abu kono ko alsa kambo wakati de la sinon yadagali video che mokota wakati don ya dagali era kuntu na atuna e ma yadagali video la yere bronzelen do tellement ka fari nuwa faire ba nyela exact olu de ba aya ka video manu olu de aka camera manu en même temps Français de jamana ibi sigi quoi il t'a faux spécialiste ko des spécialistes du Sahel ko tchétchène spécialiste aw de ramna atérom en même temps o era de ou clé ma delegana quoi il va faut ko lu de et vous êtes spécialiste créé là ou me gringa docteur na kabira la kida imam megala a clégelen de la en Afrique partie de là est-ce y a femme watch do ko Wassim Nasr nere la ça ne nous ne mona kan fo la ay adagali bora ni wati abe fegande de fo bo ni ma ira fanga bala est-ce qu'il y a femme abe mana kan quoi ndaro ni ya femme donc au lieu de discours ni fond yada agali nununda ou ka bo est-ce qu'il y a femme kan voilà ka ku ka porte-parole est-ce qu'il y a femme ka ira yada agali la sur olu te jeni olu ye est-ce qu'il y a femme ou bien obeta ko shia do bi me ka ke shia do kan abe ko pour que ka se ka o shia nunu la muruti quoi mais bi be o politique femme parce que nous yada agali bora ka kuma mo ko be bo ka décortiquer ko be bo ka kuma galontigia mo be bo ka laini aba fo ka bi ko da imagine yada agali e contre la ESB so ko fam jogo mena vraiment Mali ni Burkina Nigeria ngale la uye mune ke alela na bi dase oluma est-ce qu'il y a pas donc ka be islamo wele alsa ima e ka be mo akle chien elle était indépendance quoi est-ce que vous voyez mais elle qu'on met quelqu'un toujours islamia ka se ka sabati Mali konna la ko islamia de ko sharia ka se ka sabati ba don yoro la be ka klende de ga or la eta ki akle tonare parce que yada gali gan discours là abe fega be dina ko mangande wile ko ndaro ni afa Mali kono quoi e ko malembe mo ron est-ce qu'il y a donc mo shi kana wile parce que ba des fois
i b'a ye diinɛ mɔgɔ dɔw donna wayi mais sariya u ma kojugu fɔ ko sariya la n'i ye suɲɛli kɛ i bolo kan ka tigɛ silamɛya bɛ sariya min fɔ ani ninnu bɛ sariya min fɔ sariya kelenw tɛ est ce que y'a bɔ ninnu bɛ yɛrɛ sago kɛ ni dunŋɔ ka sariya olu b'o de bato ninnu yɛrɛ bɛ ala ka sariya bato ninnu tɛ foyi dɔn kuranɛ la est ce que y'a faamu u bɛ taa u bɛ verset kelen kalan k'o bise ka hadamadenw hakili yɛlɛma donc i b'a ye k'a fɔ ko silamɛw k'olu bɛ se ka silamɛw ka kɛlɛ la est ce que y'a faamu k'u bɛ fɛ sariya ka se ka appliquer olu tɛ indépendance ko la ni mɔgɔw m'a faamu u b'a fɔ non ni vraiment ni mɔgɔw bɛ se ka jɛ parce que a ko k'a tɛ jamana tilali ko la a dun ni tubabuw b'i ka jamana ci k'a daminɛ lawale kana u donna ni doncogo fila de est ce que y'a faamu a doncogo fɔlɔ soit u bɛ na ni siyako ye siyako problème ye k'o bila aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ou bien u bɛ na ni diinɛ ko ye i m'a ye siya ko in kɔni i m'a ye k'a fɔ u tun bɛ fɛ ka tun bɛ fɛ k'an ka jamana ci ni siya ko an ka centre yɛrɛ yɔrɔ olu tun tɛ diɲɛ an tɛna siyaw tɔgɔ fɔ mais a jateminɛ o tɛmɛlen kɔ i m'a ye u ma diinɛ ko mankan wuli tuguni yan vraiment parce que i b'a ye n ko tubabu i b'a ye u bɛ girin ka diinɛ mɔgɔ dɔ wele ten ka taa est ce que y'a faamu ka taa ka médaille ni fɛnw d'o ma ko féliciter quoi donc n'o kɛ a bɛ k'e kɔnɔ k'e ka tendance k'o de ka ɲi quoi ko tubabu k'o de ka d'u ye quoi o bɛ futinɛ don tendance côté dɔ fana la min t'i yɛrɛ ye o kɔnɔna la donc u tora nin division de la quoi c'est à dire ni ko i b'a développer a ma nɔgɔn quoi mais anw de ka faamuya kɛ mɔgɔ si kana fɔ an kana mɛn mɔgɔ si da kɔnɔ vraiment ko Yadagali bɛ ka kuma min fɔ ko sigi bɛ c'est à dire ko sɔnni bɛ se ka segin nin kuma kan vraiment ko ka sariya de y'a appliquer m'a fɔ dɛ sariya silamɛw bɛ se k'u ka sariya kuma fɔ mais kuma in de ma ɲi Yadagali de da quoi mɔgɔ si de kana fɔ k'i bɛ Yadagali soutenir o kan quoi parce que an b'a dɔn il est dɔw bɛ sɔn quoi parce que Mali la an bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi dɔw bɛ sɔn k'u bɛ nin propos ninnu dɔw défend quoi vraiment a ye min fɔ silamɛ kɔni vraiment sariya de ka mais est ce que Yadagali bɛ ka sariya min fɔ an tɛ ka silamɛya kelen lajɛ an tɛ ka silamɛya kelen kɛ quoi est ce que silamɛ ko ka taa bombe don misiri la ninnu ye bombe don misiri joli kɔnɔna la ninnu ye dutigi joli faga dɔw ye dɔw faga ka sɔrɔ kiri ma kɛ est ce que ninnu binna musow kan est ce que silamɛya ka sariya o fɔ donc o de la ko vraiment olu bɛ silamɛw ka kɛlɛ la toujours u b'u bin u b'u gulonnen to diinɛ côté la pour que u ka fɛn sɔrɔ e m'a ye hali wagati dɔ la dɔw b'a la ko ka sigikafɔ kɛ ni ninnu ye diinɛ mɔgɔw don diinɛ mɔgɔ minnu bɛ ka manipuler par l'extérieur i bɛ sigikafɔ jumɛn kɛ n'olu ye i dɛsɛlen fo n'o ka sɔrɔ se t'i ka armée sinon ninnu bɛ bunte de ka bila ka taa lahara u tɛ changer quoi ninnu yɛrɛ tɛ changer u tɛna sɔn u tɛ changer u tɛ sɔrɔ a ka changer donc i b'a ye Yadagali ka discours a nana de ka silamɛ dɔw lamuruti dɔw kama est ce que vous voyez parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen n'olu ka faamu n'u m'a faamu cogo dɔ la u b'a fɔ ni diinɛmɔgɔ ye sariya ko kuma fɔ o tɛ kojugu ye quoi o de ye danger mɔgɔ min b'o fɔ dɛ o de ye danger ye quoi Yadagali bɛ k'a sago sɔrɔ maintenant tellement que Mali bɛ ka avancer armée bɛ ka baara kɛ il faut que an ka fɛɛrɛ de kɛ ka don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ diinɛ ko sira la ani siya ko sira o de bɛ se ka Mali ala k'an kisi o de bɛ se ka na ni kojugu ye quoi Rwanda u ye Rwanda ci ni siyako de u ye dugu in ci Centrafrique u y'o ci est ce que y'a faamu ni diinɛ ko ye donc i b'a ye k'a fɔ Faransi ka mode opératoire ye nin de o de la an ka ɲɛ yɛlɛ o de la an b'a fɔ an ka diinɛmɔgɔw ye a kana sɔn débat ka pousser ka taa ɲɛfɛ kojugu an bɛ se k'a kɛ an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se k'a kɛ de façon modérée mais an kana dimi ɲɔgɔn kɔrɔ kojugu an kana fɔ k'an bɛ ko sama parce que ko samali ka sama ka sama nin bamaci ninnu ka kuma ninnu an kana na fɔ k'an bɛ kala don la k'an bɛ kala don la an ka u to n'u ka ko ye parce que olu ti anw voilà Mali yɛrɛ an bɛ pays la bɛɛ k'i ka diinɛ bato cogo min ka d'i ye an kana ɲɔgɔn ta lagosi maliyɛnw ye faamuyali faamuyali kɛra mais halisa risque bɛ na tiɲɛ la ni an ka wajulukɛlaw lamɛn des fois yi non a ma nɔgɔn quoi vraiment halisa an b'a demander u fɛ an ka karamɔgɔw vraiment u ka u bolo da u dusu la parce que i b'a dɔn ko bɛ daminɛ dɔɔni dɔɔni de quoi dɔɔni dɔɔni de i hakili la don dɔ a bɛ kɛ barika wuli ye quoi n t'a dɔn dɛ bɛɛ ka ɲɔgɔn respecter bɛɛ ta kan ni min dalen bɛ min na o ka to ne min dalen tɛ ni dɔ in bɛ ko min kɛ kana fɔ k'i b'a lagosi quoi est ce que vous voyez o de bɛna ni problème ye hali i bɛna ye an bɛna don 31 ninnu ni fɛn kɔnɔna la dɔ b'a fɔ a kana fêter dɔ b'a donc il faut que yɛrɛ an ka bɔ débat kɔnɔ quoi est ce que vous voyez an ka bɔ olu kɔnɔ an b'a fɔ aw ɲɛna halisa an bɛ espace de vérité sanfɛ a ye nin émission ye a y'a carin kosɛbɛ kosɛbɛ
sabula anw fɛnɛ bɛ n'an sigilen don anw lajɛbaga n'anw kanubagaw ale n'an ka web tv a kanubagaw ale ni émission in kanubagaw sigilen bɛ kuma cɛɲi ale ni kuma ɲuman ale ni kuma sɛbɛlama o de bɛ fɔ ni émission in kɔnɔna na bari a bɛ fɔ ko espace de vérité tiɲɛ kɛnɛ awa an b'a fɔ aw ɲɛna halisa an bɛ k'an sɛnsɛn ka se an ka thème ba laban ma awa an y'a ye k'a fɔ Amara an y'a ye k'a fɔ union douanière kuma fɛnɛ tiɲɛ don a hakilinaw bɛ ka na tiɲɛ don awa e yɛrɛ bolo hakilina jumɛn bɛ e bolo ka ɲɛsin o ma AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a fɔ ko tare ko vraiment ni nouvelle duman belebeleba de ni an tato de vers la fédération fédération kɔrɔ ye jumɛn ka jamanaba saba fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ jamanaba kelen tɔgɔ kelen président kelen gouvernement kelen a tɔgɔ assemblée fila ɲɔgɔn e bɛ fɛ k'a fɔ nin laɲini bɛ se ka na n'o bɛɛ ye ni laɲini mɛna ni o de ye i se k'i pan ka taa fédération na tant que i mana confédération na confédération o kɔrɔ ye mun de k'a jamana saba an k'a lajɛ fɔlɔ an ka essai kɛ an k'a lajɛ ka ɲɔgɔn suguya dɔn k'a lajɛ n'an ka kow bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an k'a lajɛ fɔlɔ an ka armée ka jɛ ka baara kɛ o ye défense ye an ka kɛlɛkɛcɛw an k'a lajɛ n'u bɛ se ka nin jamana saba sécuriser o ye fɔlɔ ye filanan an k'a lajɛ est-ce que y'a faamu an ka jɛ an ka jamana saba ko ani jamana wɛrɛw ko a tɔgɔ jamana wɛrɛw koɲɛ an k'a lajɛ an bɛɛ ka kuma d'une seule voix an ka jɛ ka kuma par exemple n'an ni Russie bɛ kuma sisan a ka fɔ ko nin jamana saba u ka laɲini ye nin de k'a fɔ Russie ni Russie bɛ ko kɛ a b'a kɛ nin jamana saba de ni nin jamana saba ni Amérique mago bɛ nin jamana kelen kelen bɛɛ la il faut que ani jamana saba de ka jɛ ka kuma donc i b'a ye jamana ni jamana wɛrɛ ɲɛ koɲɛw n'o ye diplomatie ye a bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ donc mɔgɔ tɛ se ka don aw ni ɲɔgɔn cɛ kɔgɔ tɛ pɛrɛn kuma tɛ basa ka don quoi donc n'a ka diplomatie bɛɛ kɛra kelen a ka échange ka kɛ kelen a bɛ mun de kɛ a bɛna sɔrɔ fɛnɛ ɲini k'a kɛ kelen o bɛɛ ye confédération de ye mais toujours o kɔnɔna la a bɛ fɔ a ka jamana ma Burkina par exemple Burkina bɛ wele Burkina Mali bɛ wele Mali est-ce que y'a faamu Niger bɛ wele Niger mais a saba bɛ ka jɛni min kɛ dɛ o de ye confédération ye quoi donc n'aw kɛra fédération a bɛ kɛ jamana ba kelen de tɔgɔ de bɛ ɲini jamana in tɔgɔ bɛ kɛ tɔgɔ min ye quoi o tɔgɔ de bɛ ɲini voilà a bɛ fɔ ni fédération ni jamana fédération ni jamana sinɛ donc armée bɛ kɛ kelen de a tɛ fɔ Mali armée a tɛ fɔ Burkina armée a tɛ fɔ Niger armée n'aw sera jamana kelen ma o jamana kelen armée de bɛ fɔ voilà a ka économie bɛ kɛ o jamana kelen ka économie de donc pour que o baara nɔgɔya est-ce qu'il y a faamu i b'a ye diplomatie bɛ ka kɛ kelen n'i y'a ta k'a lajɛ communiqué conjoint tuma bɛɛ i t'a ye Mali ni Niger Mali Burkina est-ce que vous voyez envers les pays étrangers yɔrɔw bɛ kɛ ka caya i b'a ye o bɛ ɲɔgɔn ye armée opération militaire avec beaucoup de succès a ye sigi ni sisan cɛ terrorisme fagara ka ca terrorisme ba kelen donc yɔrɔ b'a jira coopération militaire bɛ ka marcher a tɔ ye jumɛn ye coopération économique n'o ye sɔrɔ sira ye walasa k'an ka jamanaw k'u ka ɲɛta lajɛ est-ce que y'a faamu u ka dun ka fa u ka sɔrɔ jamanadenw ninnu bɛ se ka lafiya cogo jumɛn jamana ninnu kɔnɔna la donc o sɔrɔ mun bɛ a fɛn fɔlɔ mun b'a to jamana ninnu bɛ se ka kala ɲɔgɔn na sɔrɔ sira la o de ye ka union douanière kɛ a bɛ fɔ barrière douane ye barrière de ye quoi a b'a to jamanaw tɛ kɛ kelen ale de bɛ a tɔgɔ jamanaw dancɛ u dancɛ n'o ye frontière ye i b'a ye k'a fɔ douane bɛ kɛ yen de n t'a dɔn ni y'a faamu donc ne bɛ fɛ ka bɔ Mali la ka taa Burkina ka bɔ Burkina ka taa Niger f'i ka tɛmɛ douane na n'i bɛ tɛmɛ douane na douane mɔgɔw ka taxe jamanaw ka taxe tɛ kelen a bɛ varier bon n'a fɔra o ko n'i bɛ nin jamana saba kɔnɔna la i tɛ lajɔ douane na par exemple Mali la n'i ka frontobane ta i bɛ se ka taa i b'a feere da min na Mali la i b'i ka frontobane ta Mali la o da kelen na ka taa feere Niger o da kelen na frontobane ye da min ye Niger i y'a faamu i b'a sɔrɔ Mali la o da kelen don i b'a sɔrɔ Burkina o da kelen don i bɛ taa sɔrɔ Macron o bɛ Burkina da min na Mali la o da kelen don est-ce que i y'a faamu i b'a ye k'a fɔ impôt min bɛ sara Mali la o impôt n'o taxe kelen o de bɛ sara Burkina o de bɛ sara Niger donc o ye ka barrière douanière bɛɛ bɔ yen est-ce que i y'a faamu o ye ka jamana saba k'a kɛ kelen o ye kɔrɔ de ye ko population bɛ se ka yaala yaala cogo min ka d'u ye e m'a ye nin o fɛn ni jumɛn min ta
n'o ye AES est-ce que y'a faamu ka compagnie aérienne an'u ka terrain sira parce que a b'a to jamanaw est-ce que y'a faamu déplacement ka se ka nɔgɔya ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ commerce ka se ka teliya parce que pour que commerce ka se ka teliya sanni feere ka se ka teliya jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ terrain sira ka kan ka kɛ yen avion sira ka kan ka kɛ yen mais m'olu baaraw fɛnɛ sankɔrɔta o de ye n'i taara avion na i taara terrain na i kana lajɔ douane na i ye AES citoyen de o la i b'a ye k'a fɔ AES réflexion bɛ ka kɛ est-ce que y'a faamu u ka passeport kan donc n'i donna dɔrɔn AES passeport b'i bolo i tɛ ɲininka i tɛ tɔɔrɔ tarakaseri foyi tɛ impôt kelen de don n t'a dɔn n'i y'a faamu donc n'o y'a sɔrɔ feere ma diya i la Mali la ala yɛrɛ b'a fɔ i bɛ dugukolo siyɛn i bɛ se ka taa Burkina a bɛ se ka kɛ feere bɛ diya i la i bɛ se ka taa Niger donc a bɛ baara nɔgɔya o b'a sɔrɔ i y'a ye jamanaw bɛɛ bɛ kala ɲɔgɔn na jamanaw bɛɛ bɛ kɛ kelen ye quoi donc et va ira k'a fɔ vraiment cette union là veut aller très très vite et très très fort parce que i b'a ye k'a fɔ min ye Modibo Keyita ninnu ka fédération ka échoué i b'a dɔn olu m'a daminɛ confédération na olu girinna k'u taw dusu fɛ k'a daminɛ fédération na a bɛ taa fédération kɛ o y'a sɔrɔ jamanaw b'a jateminɛ fɔlɔ n'u ka culture bɛ taa ni ɲɔgɔn ye mais e yɛrɛ bolo Amara ni AES ka ni union douanière ko in e yɛrɛ bolo sisan nɔ n'an y'a avantage parce que an bɔra k'an da so caman ma e bolo inconvénient t'u la don n'a nataw la parce que jamana ka sɔrɔw tɛ kelen ye i b'a sɔrɔ fɛn dɔ bɛ jamana dɔ kɔnɔ o tɛ jamana dɔ kɔnɔ i b'a sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɛ jamana dɔ kɔnɔ o tɛ jamana dɔ kɔnɔ wa jamana dɔ bɛ se ka kɛ a bɛ sɔrɔ kɛ ni jamana dɔ ye awɔ o yɔrɔ la e bɛ se ka mun fɔ o la fana c'est-à-dire i b'a dɔn o de bɛ confédération in diya ye c'est-à-dire confédération in ka pays bɛɛ ka économie bila au même niveau bɛɛ ka jɛ ka avancer ɲɔgɔn fɛ quoi exactement armée ka jɛ ka avancer ɲɔgɔn fɛ est-ce qu'il y'a faamu diplomatie la an ka jɛ ka kow kɛ ɲɔgɔn fɛ ka jɛ ka kow négocier ɲɔgɔn fɛ i bɛ taa sɔrɔ sisan n'o k'a sɔrɔ voilà relation dɔ bɛ dɔ la i bɛ taa sɔrɔ par exemple an ka kɛ relation dɔ ka kɛ Mali la sisan Mali bɛ se ka fɛn dɔ obtenir ni jamana saba ye ka tɛmɛ ni jamana saba ninnu kelen kelen bɛɛ kan parce que yɔrɔ anw ni Russie fɛnɛ collaboration daminɛ i bɛ se ka sɔrɔ Burkina fɛnɛ bɛ se ka fɛn dɔ obtenir de la Corée du Nord u mɛnna coopération na mais n'o nana o nafa bɛ se ni jamana saba bɛɛ ma donc i ɲɛ bɛ diplomatie i ɲɛ bɛ a nafa la donc économie fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ a bɛ taa o cogo kelen na n'o k'a sɔrɔ défense par exemple n'an ka code an ka ressources minières ninnu n'a bɛɛ code kɛra kelen ye et pratiquement o b'a yira k'a fɔ an ka sɔrɔ bɛna kɛ kelen parce que pétrole bɛ Mali la o pétrole a bɛ Burkina fɛnɛ o sanu bɛ Niger fɛn o fɛn i b'a dɔn ni jamana saba ninnu na fɛn kelen fɛn o fɛn bɛ Niger i b'a sɔrɔ a bɛ nin jamana saba ninnu bɛɛ la peut-être a bɛ se ka kɛ quantité tɛ kelen ça varie o tɔ bɛ dépend recherche la n'an bɛɛ y'an ka code minier bila niveau kelen na o donc Niger uranium bɛ feere da min na Mali ta bɛ feere o da donc diyagoya niveau de développement a bɛɛ de bɛ kɛ kelen an ka service social a bɛɛ bɛ kɛ kelen n'i ye an m'o sɔrɔ Mali la est-ce que i y'a faamu n'i taara Burkina il faut que i ka to équivalent sɔrɔ i ka to sɔrɔ Niger pour que vraiment citoyen yɛrɛ de k'i senti i mana bɔ yan k'a fɔ i ser'i fɛ yen quoi i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ Burkina i k'o sɔrɔ Mali la i bɛ fɛn o fɛn sɔrɔ Mali la i k'o sɔrɔ Niger donc i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ bɛ union économique ani douanière est-ce que i y'a faamu a bɛɛ avantage ye nin ye est-ce que i y'a faamu ani n'aw bɛ jɛ a bɛ se ka jɛ en gros jamana saba ka fɛnw négocier imagine Mali ni Burkina ni a tɔgɔ Russie a bɛ se ka jɛ ka blé demander ou bien ka pétrole demander avec la Russie jamana saba i b'a sɔrɔ u bɛ se ka min k'aw ye nɔgɔya la u tɛ se k'o k'aw kelen kelen ye quoi donc jamana saba a dɛmɛ ka di quoi wa en même temps i b'a ye o union douanière ninnu o bɛɛ ni wariko i b'a ye k'a fɔ a finalité ye wariko ye fana quoi donc ni sanni feere nɔgɔyara il faut que vraiment a ka yɛrɛ ta ka bɔ siraw la a ka wari kelen dun nin jamana ninnu bɛɛ kɔnɔna la est-ce que vous voyez pour que tubabuw kana aw ka économie à contrôler donc i b'a ye k'a fɔ vraiment an bɛ ka taa vers la véritable intégration confédération a tagacogo ka ɲi min y'o de f'i ye n ko Modibo Keyita ta la i b'a ye an kun b'a jateminɛ ni peuple bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye est-ce que peuple bɛ ɲɔgɔn fɛ et imaginez Modibo lui il est trop panafricain et c'est a tɔgɔ Senghor ninnu c'est-à-dire olu ka poème sɛbɛn ka ca olu yɛrɛ bolo k'u ye français ye ka ban quoi k'aw ka jɛ ka kɛ fédération kelen ye a ka gɛlɛn quoi ani o foyi bɔ an ye ninnu olu ni olu caman ka fɛn na u ni Faransi kun ka surun quoi donc mentalité ni Faransi ta ka surun kosɛbɛ an bɔ bi e yɛrɛ k'a lajɛ o
ni ma fɔra k'a fɔ k'i bɛ ko kɛ Mali président na Burkina ala ma janga Burkina bɛ o fɔlɔ de bɛ n'i kama Burkina coup d'état la i b'a fɔ ko maliyɛnw anw de ka i b'a fɔ ko maliyɛnw bɛɛ de kun ka coup d'état don i b'a fɔ ko maliyɛnw bɛɛ de kun bɛ Ibrahim fɛ quoi est-ce qu'il y a Niger ni kun ye sɛgɛ Mali population ni Burkina population ta Niger pour que ni français bɛ na bɛɛ b'i jɔ ou bien ni CEDEAO bɛ na bɛɛ b'i jɔ ka kɛlɛ kɛ pour que CEDEAO kana na i ɲɛ bɛ peuple ye ɲɔgɔn minɛ k'i sa a ka ca président fana ni ye ɲɔgɔn kanu est-ce que vous voyez armée bɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye barrière jumɛn bɛ tuguni ni économie taara ni ɲɔgɔn ye barrière foyi tɛ an ka kɛ jamanaba kelen n'o ye fédération o de objectif ye le premier ministre burkinabé a été très clair k'an ka taa au-delà des mots c'est-à-dire k'an ka bɔ kuma kɔnɔ nin na ko responsabilité historique de bɛ ka ni jamana saba kɛ kelen cɛ n'an sera k'a kɛ a bɛ ɲa dɛ parce que avantage ye mun de n'an kɛra fédération de Russie bɛ an dɛmɛ i b'a dɔn la Russie est une fédération fédération bɛ marcher cogo min na a b'a dɔn industrie jumɛn kan ka kɛ an ka monnaie bɛ garantie cogo jumɛn na en même temps o Russie ka vision i b'a ye fɛn tɛ diya Russie ye ka o bɔ wa i b'a kalama ko tubabuw ka modèle o de ye état unitaire in ye quoi ka état kɛ est-ce qu'il y a faamu ka fanga bɛɛ centraliser k'a bila système kelen na c'est-à-dire décision o bɛ bɔ président yɔrɔ la président a bɛ jigin gouvernement yɔrɔ la n t'a dɔn ne y'a fɔ gouvernement b'a lase région kɔnɔna la est-ce que a fɔ région fana b'a lase mairie ou ainsi de suite ka fanga bɔ o système in kɔnɔ États-Unis ni Nigeria ninnu bɛɛ kɛra puissance ye est-ce que a fɔ parce que o kɛra fédération o fédération genre est-ce que vous voyez a bɛ fɔ o de ma ko la fédération par association i b'a dɔn fédération droit notion de do il y a la fédération par dissociation et la fédération par association la fédération par association o kɔrɔ de ye jamana damadɔ c'est des états souverains u bɛɛ ko k'u bɛ jɛ u ka souveraineté kɔ ka jɛ ka kɛ jamanaba kelen pour que o ka taa ɲɛ mais fédération par dissociation a États-Unis kɛra ten no états de fara la ɲɔgɔn kan est-ce qu'il y a faamu fédération par dissociation i b'a ye k'a fɔ jamana dɔ bɛ yen n'i y'a ta k'a lajɛ a jamana la tellement que peuple i b'a ye u bɛ jamana kelen kɔnɔ mais peuple ka mode de vie tɛ kelen i b'a ye k'a fɔ peuple bɛɛ bɛ fɛ i bɛ parti min na k'o c'est-à-dire k'o yɔrɔ makara a bɛ fédération créée par dissociation donc mɔgɔ o mɔgɔ b'i ka région na a bɛ jamana kelen kɔnɔ mais mɔgɔ o mɔgɔ b'i ka région na bɛɛ b'i ka ko jalatigɛ i yɛrɛ ye ni a b'a kalan kɛ u bɛ Belgique de citer comme exemple donc i b'a ye k'a fɔ au départ état kelen de don mais o tila la ka kɛ fédération ye o ye dissociation o fara la donc bɛɛ min ka di min ye i ka région kɔnɔna la i b'o kɛ mais toujours est-ce qu'il y a faamu a bɛɛ bɛ jate Belgique jamanaw ye quoi exactement o bɛɛ ni an ka AES douanière ni bi voilà a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ta donc anw ka fédération bɛ kɛ de fédération par association jamana saba b'a décider ka jɛ u ka souveraineté kɔ n'u jɛr'u ka souveraineté kɔ est-ce qu'il y a faamu u bɛna fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamanaba kelen wa ka ca Ala fɛ o de marché ka di bon tubabuw tun bɛ fɛ ka na ni fédération genre min ye an fɛ yen o de tɛ an ranger an t'o fédération genre de fɛ sinon ni mɔgɔ min b'a faamu dɔw b'a fɔ ko mais k'a fɔra k'an ka taa fédération k'an sera n'o ye u tɛ kelen o est-ce que vous voyez an kun mana ta o kun bɛna ni Mali éclateli de o kun bɛna ni fasoden ɲumanya a kun b'a bɔ maliyɛnw dusukun na bɛɛ kun bɛ kɛ taɲini n'a ye bɛɛ kun b'a fɔ k'i ka région i b'a ye Mali ko kun banna quoi mais imaginez Mali faralen bɛ ɲɔgɔn kan bɛɛ sɔnnen bɛ Mali ka mara ma Burkina fana bɛ ten Niger fana bɛ ten n'olu jamana saba bɛɛ y'a décider sisan est-ce qu'il y a faamu ka kɛ fédération ye donc u bɛ kɛ jamanaba kelen n'u kɛra jamanaba kelen sisan i b'a ye président kelen bɛ ɲini i b'a ye k'a fɔ jagoya fédération na il faut 2 chambres kelen bɛ kɛ sénat ye kelen bɛ kɛ assemblée est-ce qu'il y a faamu assemblée ye mun ye est-ce qu'il y a faamu o bɛ kɛ député ye sénat ye mun ye o bɛ région c'est-à-dire entité fédérée n'o bɛ kɛ région ye o b'olu bɛɛ représenter par exemple ni an ka nin fédération aboutira est-ce qu'il y a faamu donc i b'a ye Mali tɔgɔ bɛ tunun mais Bamako bɛ to yen Bamako y'a dama région ye n t'a dɔn n'i y'a faamu a bɛ fɔ o ma entité fédérée donc fanga bɛ di Bamako ma est-ce qu'il y a faamu i bɛ se ka kiiri dɔw tigɛ i yɛrɛ ye i bɛ se k'i yɛrɛ ka sariyaw ta i yɛrɛ ye i bɛ se k'i yɛrɛ organiser i yɛrɛ ye Bobo a tɔgɔ Wagadugu fana bɛ kɛ ten Bobo Julaso Niamey fana bɛ kɛ ten ville fɛn fɛn bɛ yen donc wa ville de bɛ jate k'a kɛ sans entité fédérée ye est-ce qu'il y a faamu parce que n'i a bɛ fédération na a tɛ fɔ région bɛ fɔ de k'aw to état unitaire la i n'a fɔ Mali bɛ cogo min na mais n'aw nana fédération na a bɛ fɔ a ma de ko entité fédérée quoi donc o entité fédérée autonomie de dilen bɛ aw ma c'est-à-dire
min ka di sari Bamakɔ i bɛ taa sɔrɔ ɲɛmɔgɔba dɔ bɛ yen assemblée dɔ bɛ yen est-ce que y'a faamu i bɛ taa sɔrɔ gouvernement dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ est-ce que y'a faamu a yɛrɛ ka sariya min ka di aw yɛrɛ ye a bɛ se ka o kiiri tigɛ aw yɛrɛ ye i n'a fɔ États-Unis u ka État dɔw i bɛ taa sariya dɔ sɔrɔ n'a i bɛ taa sɔrɔ o État la donc ɲɛ bɛ fédération ɲɛ bɛ avantage la n'an taara dɛ m'a préciser fédération par association et non par dissociation exactement an b'a fɔ aw ɲɛna nin bɛ danse kɛ bi an ka thème ba saba la awa Amara i ka kumakuncɛ kuma vraiment k'i fo ka technicien Waraba fo vraiment ka Gandi fo a taara malien bɛɛ kunna wolo an ka fierté do vraiment ka ɲini an ka autorités fɛ n bɛ kuma kelen de f'u ye toujours AES n'u bɛ fɛ a ka taa ɲɛ u kana ɲina population kɔ société civile bi fɛn jumɛn de kɛra sababu ye ni société civile saba bɛ kala ɲɔgɔn na Malien a tɔgɔ Burkinabéw bɛ miiri ni Assimi ka ko ye est-ce que y'a faamu Niger autorités bɛ miiri ni a tɔgɔ Niger population bɛ miiri ni Assimi ka ko ye ou bien Ibrahim Traoré ka ko Maliens bɛ miiri n'a ye fɛn jumɛn o kɛ o ye réseaux sociaux ye o influenceur u kana AES créer k'olu bila en marche président bɛ se ka kɛlɛ mais ni population donna ɲɔgɔn na est-ce que olu bɛ se ka kɛlɛ donc a b'a to union bɛ se ka conserver n bɛ segin a kan u ka société civile surtout parce que n'a fɔra société civile ni ala ma jan kɛ sisan i b'a ye k'a fɔ u bɛ taa dɔw ta mɔgɔ tɛ mɔgɔ minnu dɔn a y'a kɛ les gens qui sont suivis bi ala y'a kɛ bi Mali kɔnɔ mɔgɔ damadɔw bɛ sa mɔgɔ caman bɛ activiste kunda u dɔnnen don Burkina Niger u dɔnnen a y'a kɛ olu ye olu ka caya a ko kɔnɔna la Burkina fɛnɛ mɔgɔ minnu dɔnnen a ka kɛ olu i b'a ye olu de bɛ fɛɛrɛ kɛ ka peuple parce que bi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ révolution ye AES cɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ a ko bɛ réseaux sociaux de bolo n'anw y'an sen bɔ a ko la m'a fɔ a tɛ taa ɲɛ mais ala k'an kisi a kana kɛ Moribo ninnu ta ye a ka da sira la an tɛ ala dolo la salamu aleykum folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin vraiment ka jamana ɲɛmɔgɔw fo ka autorités fo k'a ka partenaires bɛɛ fo vraiment ko bɛɛ salamu aleykum an b'a fɔ aw ɲɛna bi an tun bɛ espace de vérité kɔnɔ awa ne b'a fɔ aw ɲɛna bi ala ye ne ba dɔ fana miniji dɔgɔya n'o ye Umu Nja ye awa ne yɛrɛ kun ka marraine don n b'a fɔ a ɲɛna ala ka badabada dali ala ka sumaya ye awa a y'an kɔ min na ala ka nɔgɔya n bɛ dugawu kɛ fana an ka ɲɛmɔgɔba ye ala ka taa ni ka segin nɔgɔya jamana baara o tɛ bɛn yɔrɔ kelen na f'i ka taa jamana kuma bɔ yɔrɔ caman na u ye danaya da i kan cogoya min na ala ka web tv to sanfɛ halisa awa an b'a fɔ aw ɲɛna anw kanubagaw an ka foli bɛ aw ye aw ka émission a ka partager an b'an ka technicien Waraba fo n'o ye Mani ale de bɛ nin jaɲumanni ninnu bɛɛ bila awa an b'a fɔ aw ɲɛna a k'an bɛn diɲɛ wagati wɛrɛ assalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh awa ala ta kɔfɛ an kanubaga minnu bɛ yen n'olu bɛ an dɛmɛ fana n'o ye an dɛmɛbagabaw ye awa halisa an b'a fɔ aw ɲɛna ka produit Gadan a ka a san ka caya o kɔrɔ k'a ye anw fana dɛmɛ a Nura bɛ yen nɔ ale ni Hubert an ka foli b'u ye ala ta kɔfɛ assalamu alaikum